min fo ñinen kadi jabo annafa kabo mais i jigi to kabaro anya fo men ni be wuli sami Allahu liman hamda e wuli to fana be ke cogodi to suru abeye cogo kelende depuis e wuli li damina ini sami Allahu liman hamda ina foli ba foli damina de ni ibe jo yoro mi pew sami Allahu liman hamda be ba rabbana walakal hamdu be foy jole oye ni kelembe salli ube niye almamiye i wuli to depuis ba fe ka i kumbele imbila ka wuli ibe sami Allahu liman hamda damina ni be jo yoro mi sami Allahu liman hamda be ba ni jora rabbana walakal hamdu be foy jole ni almamiye bu fula fara nyogonka ni kelembe salibu fula fara nyogonka mais ni almami kofe moye doni ke ka kuma sahlena ete sami Allahu liman hamda fo ebe rabbana walakal hamdu fo liman kofe mogo har woyere abe doni ke do bolode ko har almami kofe mogo ini sami Allahu liman hamda be wuli ni jora be rabbana walakal hamdu fo mi ibn shimir rahimahullah ko kuma sahlenye minye almami kofe mogo be ida rabbana walakal hamdu ina wode be wuli donc o ye wuli to tay ako aye mun faraka ni be na wuli fana tahiyya folo e be na wuli e ye tahiyya ke ini kabaru be wuli de tahiyya folo fana depuis ye wuli ni damina ini kabaru be wuli de fo katijo ibe jo yoro mi kabaru imbe pa ibe jo yoro mi kabaru imbe pa donc ni itende be duguma fana ni be wuli depuis ba iye teyi mbole damina duguma ini kabaru te wuli wa wo ibe kabaru damina o fana la ibe jo yoro mi doro kabaru be ba o ni en nunun ta anasi gun malika hadisa sahalembe akon nu ulube salli ciden ko fe kom mo kelente ko ni ciden birila kata urukuma kom mo kelente ayire kuru ulula ko ibe ta kumbele minana fonni ciden ka kabaru banna yoro ku jole mfana ni ciden beta sujurila ni ciden ye jigili damina kata sujurila kom mo kelenta ko kuru ulula ko ibe biri sujurula fonnu ye ciden ka kuma kantige ni ciden ka kuma kantigera parce que ni ciden ka kuma kambe tige yoro mide tembe se duguma wala abbe asunna yede ni be almami kofe ni almami min be kabaru nunu fo atogola e kana kumbele mina folo fo almami ka kabaru de katige o kofe fana bi ka kumbele mina ta kofe ni almami tara sujurula ani kabaru min be jigi ete jiga no fe folo de e ba bilade na ka kabaru tigera yoromi donc e fana be biri donc wala doni ke ba ko nunun kanka ke ni chore la ni nyabe almami la ikana biri ni nyabe de be almami la ikana biri foi kaye almami sera kumbele meno fana be biri ni nyabe almami la ni almami ye jigli damina kata sujuru ma ikana jiga no fe folo abila fonna sen an aten sera duguma e fana kabiri ikatika sujuru ke bo doni ke ba ko ni nyate almami la akakabaruka ni kabaru tigara ibi tawke akofe ala kambe sawaba ma kafora la sara kofe ko naflati kuna moral ko sababu be munula wale kan ngali men nasoro esile kodo tuna eka inshallah la sala istikhara walma ya tagara araka flan semila de gundo kama yala kipse ka taw bo ko ewa afora la sara kofe sallite fo doni ko baw do ko sababu be salli munu boko la sara ko fe ko de tunna eka fo ka salatul istikhara ke bo yala ibise ko kewa doni ko baw ya yira ni ko do tunna mugoka fo ka salatul istikhara de ke salatul istikhara infana wakati fo ka kede makono ni tiseka kala ibise ka ke sababu dunkere do ibise ka ke fi mo fe nya jawatu asbab a wakati yenka kenni wakati nimma kenni wakati abeta inda ibeshe ko okosuguke bo minye konni haju gelendo fana nanima ya oyoro koni mbo o shege doni ko ka kumala koni ye minye salatul istiqara no tunna ika
bo oka atenya fana fonka ke sisare don ki ba ko be se ka ke har wakati balirena sababu benina ube ni mo ye sallijita wakati urodu bi bolo ikara kam fula sallijita ara kam fula hari nu ko benna wakati balirema bo ko doko ko e wawlu be purusula kula jarabilendo ni almami mimbe muri kana yake ulu ko ni te fardaw salla ko fe me dugu kono juma kelende be bo ulu be ta juma salla abno fe obe chogodi o ambe min fo folo mori gana ya bete ko illa fora islamia kono sallite sai ko fe mori gana ya atebere ado be abila bo islamia kono mori gana ya do fana be ibe haramula ibe junubu bala atila bo islamia kono fonu ka famu ala o doni ke ba ko bidiya anyo fo ya sinya joli bidiya na dankaniya ti bolo bidiya mimbe karasa bolo ba labo islamia kono o dankaniya jelente mugo bolo bidiya la o bidiya mugo sugun ni sunna almami bi bolo tasalla ko fe kana salli nin ko fe men ni sunna almami ti bolo ika faradaw ika juma be salla ko fe kana ke jama salli bariye min ka bidiya ta labo islamia kono men na sabatira de sam nimbe mori kana ya min na dankaniya de ba mbola lebe katamu abode gosi mana jinna togo ni malika togo abe wulude wele alebo odeke abaka mori gana yake ni dabalide ka mugo dabalide ka jinna wude wele ka damfin wele de wele aka katimu sebelina ka mori yala ni o sabatira mori gana minna ni mori gana ya mushriki yade fulan kafu ya kumbaba mimba Allah bo islamia kono no dankaniya be bolode mori gana minna ite salli ni ko fe sallite saha ko fe few bo ni misiri juma kelende aw ye mogo ye namata salli ni mori gana sugu ko fe akab ewa mori gana ya fana ba labo islamia de kono me naw mata salla ko te fitina de balaw de bala ko do de be nyeshi aw matte se munun koro donc ube ubaw jate dugu kono salli balwiye ube ka bisiga jugu bisiga ni awye ni mori gana sugu ta salla ko fe me ni salli wakati sera ika salli fana salli ka sokon ika saki ka salli ka ni mori gana sugu ni salli te saha min ko fe de me atenya ni e mata salla ko fe dugu kono aw ye mo done wure dugu kono na mata salla ko fe obeke fitina be bonya silama woni nyogonche salli wakati ayta salli ka faruka me ni salli fana sera ika sokono ika sagi salli ka jumate ika sage salli fana wakati ika sagi ka salli fana salli o boda ye ni boda ye ode bo nin sugo ko ni ena na dugula yala ebe almami la halanyi nin kare furo sani ka salla ko fe wa ube be salla ko fe te doni ki bawo ko masturu li hal enana almami minna eta kala halado ebe salla ko fe de eba bishigiya ka jigiya ni nyumande eba jigiya mu nyumande eba bishigiya ni nyumande ebe salla ko fe de mogote mogo ka ko fe salli to abara fo dankane de ka sori bola ka kola mais mastur le hali mogo min kala hala sutura leno eta ka kodo eta ka ko nyedo ni nana ma misiri min kalima miyala ube tugu min kalima miyala sege li worete eka ebi jigi nyana yede ka jigi silama nyuma de ebe salla ko fere fo ni dankane nana bangiye mogo min ka kola ko do be ni sallite saha ko fe mo mona jumana e wati to be seli suna misiri do krepe ebe suna misiri le krepe wati to be seli yelo mais jumana e ta o seli suna misiri warana o be jumate sallo misiri kono misiri bo konni ebe suna misiri do krefe ebe ka faradaw be salliye juma be salliye fana
me eka juma ebeta salli sunna misiri wore de la obe chokoli o ninu na nyogona na ya soro ebeta juma salli sunna misiri wore minna ebeta kutuba de kama kutuba kalana mimbe nafa be kutuba wala ibe nafa soro kutuba wala ika dina la ibeta ode kama basi tika ikatai ibe fa musoro yoromi ikatai basi tika ikata juma salli misiri were la ikata juma salli kutuba wore kofe kutuba minni yere bado aleka kutuba nafa ubala kateme mimbi kerefe basi tika ola ikata o don ke ba ko de sa ona nyogona uko mugomi ni kanka salla kofe ebe salli min kofe min bi kerefe afana be kutuba kala kutuba kany e fana ye mugo do de ni ye salli toye ale kofe obeke sababu kam wala shikala kasoro defositala me ni eye mugo ye ni e matoka salla kofe abe mugo la shikala de oba fo ni yaye karasa take ka salli karasa kofe jumala kodo de be uba kofe salli bila ube misiri jama be doya ni o sababu ye ube be bisigiya jugu bisigiya ni almamiye ni sugu e ka salla kofe silame masala hisabla hari wakati ni beta misiri wala kata faida soro me wakati do salla kofe silame masala koso mugo kanata le fana bisigiya jogoya dola ube jama kana le fana kofe salli bila kasikala bon sinyala ntun tafe kasage nin kosuguka ko kutuba laba an kuma na nyemgo ka ko ka mugo kana ewa bo u kofe ko do ko nyamugo munu do boto ko nyamugo munu ni silamiya ko anka to kofe kun oten nunye hadisa min ba tigi bolo wala kun ni nyamugo te ako faye ke ako faye nunu nyere ye bidiya kuma ude ka fos hadisa unanan ka to nyamugo munu kofe nunu te wo yere bidiya kuma ye folo ahli sunna wal jamaa ka aqida jamaa kulu saba de be nyamugo kelela silamawla qawariju mu'tazila wa jamaati min al ashariya shaykh salih ala shaykh ako ka fama yire kele ka bo fama kontrola qawariju de ka barawdo ani mu'tazila ani al ashariya wa jamaa do sino sunna mugo ka barate sunna mugo be benemba ka sunna mugo ka barate uye Abdul Muhsin Abari nyininka ko mugo doko ko jamana munu ni demokrati de be ulu ka famau harisa munu nana kwanka tuku famau ko jamana munu be murani laisteni demokrati de ko ulu ka famau sento ola akomma huwa shahih hakonin kuma salente madama silama to de bala muslimu ni fama ni silama de madama ni fama ye silama de hadisa munun nana fama patola shembala uye Sheikh Salih Al-Haidani nyininka ko mugo do bafo ko hadisa nana ko ankatu ko fama munun ko ni fama ute fama munun be kiri tigene fe more minte Qur'an ube fama munun be laste jamana ni demokrasi jamana no fama ute akum mugo munun be nin kuma fo mugo ku yire koloso tigi je nyogoma na kanu nyogone na teri nyogoma yerema hari atama nyogonya ki yire kolosama ako paske mugo munun be nin kuma fo ako ala soso bagawde do ciden soso bagawde do ako tumamu ye ciden nyininka fama ubena ubenninke anka ukeleba ako la maqamu fikum sala ciden ko de kutonu be salle anka fama be salu be te salle ciden ye mejani keninde tumamu ko ciden ma fama ubenninke yala anka bo kama ko la tanke nube salle abe to ko de abu batore nube salle
donc mogo munum ben nin kuma fo bidiya kuma de do Cheikh Salih al-Haidani ko akon nin tigla mogo ni yudu yere kolo su haru ka kuma nyogonyama o baro nyogonya yere kolo sama ter nyogonya yere kolo sama ije nyogonya yere kolo sama ala soso bagaw de do ciden soso bagaw de do ciden nya diro salli de tellement que fama be salli kona be salli hadisa munun nana fama batola ikana bo akofe akamba odema abola atobe kuma funi bidiya kuma ko do ko fama munu sere ni kudeta ko sentala o ba fon ninde ma hakimul mutakhallib imamuna nawawi ko bemba ka sunna mo bolo ni fama sigira ni kudeta de aye fanga soro sabatira mo ya jate fama ja ko ambe to akore ako sunna mo be bennoka imamuna nawawi yenni fo ibn hajar yenni fo tumami Abdul Musin abari nyini karanina ku ko ni fama mi sigira ni kudeta ko atanka anka to oko o ewa o batoli tanka akoni mo minye ni fo ako bani umayya fama usigira chogodi bani abbas fama chama sigira chogodi abba chama sigira ni kudeta de ako silama monto nyu jate nyema ude ye katuko silama manto nyu jate nyema de katuko akoni mo minye ni fo donc e bolo depuis bani umayya bani abbas nyema munun tumbe nyema ute donc hanunu ye kowde fo hada madanya fo chogomi mo chaman de ba dambi kata sunna ma sunna mo ka gida kala de janko fama bonda nyoro uma sunna mo ka gida kala de donc fama ya yere islamiya sariya kanyema ya besoro chogodi chogoya saba ahli al-hal wal aqd mugo munu nye doni ke bagawye nube ko siriku foni ulu kabbe karasa kenyema silamiya nyema ya be sabati no ye kele fulanna wali li ahad mugo mun tumbe fama yala anka nyema sani aka fatu akuni ne fatura karasa de ka kenyema en kofe nyema ya be sabati nayi minya ahli al-hal wal aqd kisigi abubakar sigira wuce godela abubakar ka nyema yana na wuce godela minya wali li ahad minin be fatu aye karasa sigin kofe o kera abubakar ye umaru bila kofe abubakar kunni ale ta umaru ka sigira nola abubakar fatura umaru sigira nola af sabana ye munye al mutakhallib ni mo minye kude take asigira bani marwana minye ewa dawlata amawiya uluka fama fulo min sigiraye min toran tumbe kudeta de kera ka boye min sigira ko fe kasi Abdul Musin abad ben info nan ambe nani na faraka ahlul musawaratu mana umaru yeminke ni ne fatura ayen nyogonye mugo woro me cidenye mugo tammi ni sonja kube do arjanna ko ya soro do fatura umaru tumbe fatu wakati mi mugo wore de be ale kofe bon akoni ne fatura cidenye sere yake mugo mununye kube do arjanna kono mugo woro de be ne kofe o mugo woro awde kasiga kanyi aka dola kelenke nyemay ako ademkema Abdullah ibn Umaruma ako nuba ke ay réunion ke taye me kumati boloyede me ekataka kinyana Umaru fana fatura o mugo woro ne tara nyogo nyow be na Usmana sigira donc islamia nyema ya be soro ni numbe ye ahalil hal wal aqdi mugo munube ko foni kushiri nube nakam mugo minke nyema ye nyema de silama nyema de hadisa nana ni ye silama de be salle hadisa nunumbika hadisa nunumbaka ankar tubako fonna ya nyamar ne ala soso ya ante tubako ala soso la me akunte anka bo kama fana ni ala soso ye nyamar na ni ala soso de netake me akorote ka kele fana nin ka fam donc ahli al hal wal aqd nu ye min sigi famado silama sariyala ni mugo min ko de fama min ko ni ne fatura karasa ka sigin kofe ni a fatura sigira fama do silamiya sariyala ni mugo min ye coup d'état de ke a sigira aye place soro fama de do silamiya sariyala
aban kan katuwa ko an kana asoso fo na ya nyamara ni ala soso donc ube kuma wure shumunu fenu abe kuma funi biria kuma aw ko itikafu ko mi sungalo natal o derisu beke ni ala sonna kutuba ubaka derisu bekaka itikafu sungalo tiletana ibe tiletande ke meni mugo min ko fana ne ka ko ka janga barakacha ne be tile fulake ube be tile sabake ube be tile duruka be dagariye subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ni nyame fo ko kuno anye kabaru chogo min fo nyinen kal jabila ko do ko annafa kabo me ijigito kabaru anya fo men ni be wuli shami Allahu liman hamda e wuli to fana be ke chogodi to suru abeye chogo kelende de biye wuli li damina ini shami Allahu liman hamda ina foli ba foli damina de ni ibe jo yoro mi pew shami Allahu liman hamda be ba rabbana walakal hamdu be foi jole oye ni kelembe sali ube niye almamiye i wuli to depuis ba fe ka i kumbele imbila ka wuli ibe shami Allahu liman hamda damina ni be jo yoro mi shami Allahu liman hamda be ba ni jora rabbana walakal hamdu be foi jole ni almami bu fula fara nyogonka ni kelembe sali bu fula fara nyogonka me ni almami kofe moye doni ko ka kuma sahlena ete shami Allahu liman hamda fo ebe rabbana walakal hamdu fo liman kofe mogo har woyere abe doni ko do bolore ko har almami kofe mogo ini shami Allahu liman hamda be wuli ni jora be rabbana walakal hamdu fo mi ibnu shimir rahimahullah ko kuma sahlenye minye almami kofe mogo be idda rabbana walakal hamdu ino de be wuli donc o ye wuli to tay